te jamana kunnafoni a b'o de maana baara in de kɛ abada f'a maa saba ka jɛ denmisɛnw contrôle denmisɛnw ningama ale b'an gɔkɔrɔ n'a ye yamaruya di an b'an jɔ a kunnafoni na jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ dɔ tunkara n bala tɔgɔ bɛ di wajibi tɛ n bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma indépendant a bɔli ko siɲɛ 5000 kɛmɛ kɔnɔntɔn siɲɛ 13 sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Musa Sayon Kamara Musa i k'a dɔn k'i k'a dɔn kangari min kun dara ani don min kun fɔra Mundagatal i k'a dɔn a n'a ka bolofara min bɛ M5RP kɔnɔ a dafara o tuma u kun ye kangaridakan min fɔ o labanna ni k'o sɛbɛndiya comité stratégique min ni a bolofara ɲɛmaa ye Umaru Jara ye i k'a dɔn u ye ɲɔgɔn ye kɛ kunun ko ɲɔgɔn ye in kun jɛ ani hakilina min b'u la a n'u kun ye kangaridakan min kɛ u y'a waleya o de ye dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga i k'a dɔn ale min kun ye ayiwa ɲɛmaa ye u y'a wuli sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kuma in n'a fɔra i k'a dɔn tubabuw ko il faut prendre ça avec une pince sabula M5RP i k'a dɔn bolofaraw don bolofara min n'o bɛ Bamunda ka bolo o de kun ye tile 3 di i k'a dɔn comité stratégique ɲɛma n'o ye premier ministre ye i k'a dɔn a ka wuli ka fɛn dɔw jaabi n'olu ma kɛ tile 3 mana dafa o tuma olu t'a dɔn bilen ɲɛma ye sɛbɛnnikɛla ko kɔrɔfɔ filɛ nka nin ko minnu ani nin kɔrɔfɔ minnu dalen filɛ i k'a dɔn k'a sɛbɛntiya ɲɔgɔn ye bannen kɔfɛ kunnafoni in galana Jamil Bitar fɛ Sangaw ka den a ko min ye Shogɛl Kokala Mayiga ye o bɛɛ n'a kan wa bɛnkan de don jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ comité stratégie M5RP i k'a dɔn u kun ye ɲɛmaya min kalifa Shogɛl Kokala Mayiga ma u y'o ɲɛmaya ani kundigiya minɛn na o kuma min ye Imam Umaru Jara i hakili b'a la i bɛ ka minɛ min kun bɛ to ka mɔɔw sali boulevard de l'indépendance ka juma don i k'a dɔn o kuma u y'o ta k'o kɛ ɲɛmaa ye sɛbɛnnikɛla ko a ko Mundagatal i k'a dɔn ayiwa kabini Sebirijan dɛmɛni a kun ye kangarida kɛ sabula u kɛn bɛ ka jalaki min bi premier ministre kan k'a ye ayiwa nkalon tigɛ olu ye o tɛmɛnen kɔfɛ a y'u fara a y'u nani i k'a dɔn a labanna ka dɔgɔyama caman da k'olu sɛgɛrɛ a ka kɔrɔfɔ dɔw la o kɔrɔfɔ minnu n'o kɛra nani ni dɔgɔyama minnu kɛra i k'a dɔn olu tɛna jɛ n'a ye sabula u bɛɛ ye baliku ye o tuma a ka bɔ k'i yɛrɛ jɛya ayiwa a n'a ye nani minnu kɛ a ka yafa deli kɛ o dɔrɔn de bɛ kɛ sababu ye a ka to a nɔ na ni maa minnu bɛ dɔgɔtɔrɔ Shogɛl Kokala Mayiga dɔn i k'a dɔn a fana damaden koyi sabula juma min dar'o kan a ye jaabi kɛ jaabi in kɔni b'a jira k'a fɔ kɔrɔfɔ baara ka kɛ suli kumaw don u bara ka su de ye ayiwa ni ka kuma lankolon bana mini u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ kɛ sababu ye ale yɛrɛ fanga bi dɔgɔya u bɛ min nɔfɛ o dɔnnen don sabula ka se k'o kɔrɔfɔ jɛya jɔnni de bɛ Shogɛl Kokala Mayiga nɔfɛ ni ka se k'a to a tiɲɛ k'a ni jɛɲɔgɔnw kɔ don ɲɔgɔn ma sɛbɛnnikɛla ko a kɛrɛfɛmaa dɔ bɛ yen min dɔ ye ko Abdelkader Mayiga o kɔni kumana kunun ko o yɛrɛ ye tɔgɔfɔli kɛ sabula a ko ministre d'état de l'administration territoriale n'o bɛ gouvernement ka kuma lase colonel Ablaye Mayiga colonel Ablaye Mayiga ani conseil national de transition CNT o président colonel Maliki Diaw ni maa fila kɔni da bɛ buru kelen de la buru min ni buru jugu don min kɔni kan ka fiyɛ Shogɛl Kokala Mayiga la sabula u kun ye kuma dɔ fɔ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ masakɛsigi min natɔ don u ka maa kelen jira u cɛ la min na i k'a dɔn o bɛ kɛ u ka candidat ye nka ale Shogɛl kun ko o bɛna teliya kojugu u k'u hakili sigi ka ko bɔ a da fɛ sabula camancɛ fanga n'o ye Asimi Goyita camancɛ fanga président i k'a dɔn o min kan bɔ maa t'o taabolo dɔn a bɛna k'a ye walima a tɛ k'a ye u ka fiɲɛ suuru fa de lajɛ fɔlɔ n'o dɔnna o tuma n'u kan ka min ni min kɛ u na bɛn u ka sɔrɔ k'o ɲɛfɔ
a ko nin kuma in kɔni kɛra wa gɛlɛyaba de ye min kɔni ye kɔrɔtɔ ye kɔrɔtɔ kojugu i k'a dɔn ale bɛna ni bugu cɛli a y'a jira sa k'a fɔ min kɔni nin ko damadɔ in gɛlɛya balanen bɛ nin yɔrɔ in na i n'a kɛ walima n t'a kɛ i nasi n den si a ko nin ko in damada kɔni gɛlɛyara sɛbɛnnikɛla ko maa sabanan bɛ yen o dulon bɛ san ni dugu cɛ o n'an tɛ ban o ye Mahamudu Diko ye o min n ye kodɔnnaba ye i k'a dɔn emisɛn yɛrɛ ji dili ni k'a dili don i k'a dɔn ale b'o ju la nka an bɛ don minɛ ko bi i k'a dɔn ale yɛrɛ tiya ale bɛ Alizeri a ka nani kɔni fɔlen don sabula kanubaw ani lapasabaw olu yɛrɛ kun ye kuma caman kɛ kuma in kun bɛ tali kɛ ka ɲɛsin cɛmancɛ fanga tigɛluli de ma sabula olu kun y'a yiri dɔ kɛra cɛmancɛ fanga k'a lajɛ ka kɛnɛ dayɛlɛ maa wɛrɛw ka fariw ka i n'a fɔ civiliw fanga ka se ka ayiwa boloda ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma o gɛlɛya kumaw bɛɛ o tɛmɛnen kɔfɛ a k'i b'a ye k'a fɔ nin tɛ gɛnni ko fɔlɔ ye M5RFP jɛkulu min bɛ yen i k'a dɔn ni hakili b'a la u ko min ma 23 février kalo tile 23 tɛmɛnen min ye u ka ɲɛmaa dangan ye Boubacar karamɔgɔ a Tarawele i k'a dɔn o kun gɛnna sabula u kun y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔnyew la a kolo faalen don kosɛbɛ ni kumaw daminɛna a tɛ se ka kɛ jama ɲɛmaa ye ni ka kow labɛn k'a sinsin o bɔlen kɔ min fana ye i k'a dɔn ayiwa Choguel Kokala Mayiga o fana ka jɛkulu kun ye awa ɲɛmaa dɔw bɔ a la i n'a fɔ Imam Umaru Jara ani Maître Mundagatal sɛbɛnnikɛla kɔni y'a jira k'a fɔ a kɛn bɛ tajuru sara ye ko in bɛ taa wolo min na maa si den kelen t'a dɔn nka min kɔni jɛlen don bɛnbaliya kɔni o dugu de jɛra kosɛbɛ M5RP la o kɔni tɛ nkalon ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min salo ka bɔ l'indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la revanche sɛbɛnnikɛla o ye ABC karamɔgɔ Dabatungura ale kɛmɛ ka cɛma Ibɛri Kulubali mana sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ kɛnɛ dɔ dayɛlɛlen bɛ Mali kɔnɔ n'o ye dialogue intermalien ye malidenw yɛrɛ dama an ka bɛn ko la o fɔra ka sabu kɛ n'i y'a lajɛ accord de paix d'Alger ye o tigɛra ni k'o bila kɛrɛfɛ ni k'o su don min b'a to anw yɛrɛ dama bɛ se k'an sigi k'an ɲɛ jɔ ɲɔgɔn na ɲɛgwɛn karamɔgɔ Dabatungura an ka bɛn ko la sɛbɛnnikɛla ko o kɛnɛ mun la faso Maliba kɔnɔ o kan ka fɔ malidenw kɔ wa ayi a ko min ye Mali cɛba dɔ ye karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ kan 2002 kɔnɔna la ayi i kana bɔ k'a to Konowari n'o ye cɛkɔrɔba den cɛma Ibɛri Kulubali sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛma a ko ale sera Konowari cogo min na karamɔgɔ Dabatungura a b'a da don la malidenw k'a faamu a ko n'i y'a lajɛ jamana ɲɛmaya a bɛ finitigilakaw de bolo n'o ye sɔrɔsiw ye a ko sɔrɔsiw kɛn bɛ ka ko min daminɛ nin waati la sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ ale kɔni y'a yɛrɛ ɲini o tuma yɛrɛ ɲini o tɛ siran ye karamɔgɔ Dabatungura o de ye ka se k'a yɛrɛ kɔli ka bɔ lajaba dɔw ma sabu ale bolo ale ye min kɛ jamana ye karamɔgɔ Dabatungura ani hakilina min bɛna ta k'ale sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ ale n'o man kan sɛbɛnnikɛla ko a ko cɛma Ibɛri Kulubali ale ka sigi Konowari a ko Mali ɲɛnafin de b'ale la dugu jɛ ko 20 a ko ale ma deli ka kalo kelen kɛ Mali kɔfɛ n'a bɔra k'a to lɛkɔlidenya la nansara jamana la n'o tɛ kalan bannen ale kelen ka kɔsigi boloda ka na jamana kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ waati o tuma fɔ n'a kɛra tile kelen tile fila ye n'o tɛ ka kalo kelen dafalen kɛ jamana kɔfɛ ko ma kɛ nka k'ale ka minɛn cɛnni ka bɔ jamana kɔnɔ a ko ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ président Ibrahima Boubacar Keïta ka fanga dafirilen a ko maa minnu y'a dafiri sɔrɔsiw dɔw karamɔgɔ Dabatungura i b'a ye k'a fɔ tajuru sara min ye wulikajɔw ye o taara ni ka maa caman sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ san 2021 ale kɔni y'a lajɛ sa ni k'a yɔlɔ ka bɔ Mali kɔnɔ karamɔgɔ Dabatungura ko ka na sigiyɔrɔ bɛn Konowari jamana la a ko k'a bɛ Konowari ɲɛmaaw fo sabu u y'ale minɛ n'a f'u dɔn a ko min ye Konowari ɲɛmaa ye karamɔgɔ Dabatungura ko basi foyi tɛ olu n'a cɛ cɛma Ibɛri Kulubali a y'a yira k'a fɔ nali ka di ale Mali kɔnɔ ko ye nka k'ale tɛna yɛrɛ kɛ saraka de ye sabu ale b'a dɔn n'ale nana min b'a ɲɛ min b'a ɲɛ a b'a dɔn bamanankɛ kuma la sa a ye tiɲɛ fɔ o a ye tiɲɛ fɔ dɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko nin kelen kɔni nin y'a jo ye dɛrɛ jo fasi sɛbɛnnikɛla ko a bɛ fɔn ye a bɛɛ b'a la a bɛɛ b'a ɲɛ a jo sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ Dabatungura n'i y'a lajɛ cɛma Ibɛri Kulubali a ko nɔminɛ mun ta bɛ k'ale sɛgɛrɛ k'ale jabajɛlen don ale b'a bolo fila kɔrɔ tan a ko n'i y'a lajɛ finitigilakaw ka minɛn sanni ko n'o ye min ye armement ye karamɔgɔ Dabatungura ka taa bila min ye fɛn caman caman na a ko coix tiɲɛ ni mangoya o taara ni k'ale sɛgɛrɛ sabu n'i y'a lajɛ ale ye ministeriya kɛ sɛbɛnnikɛla ko min ye Ibrahima Boubacar Keïta tile
i b'a ye k'a fɔ cɛkɔrɔba n'o ye IBK ka danaya kun b'ale kan sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye jalaki minnu tara k'ale sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ jalaki caman don a ka ca dɛ ko n'i y'a lajɛ o tuma ko jalaki ninnu kɔni k'a caman kɔni ye bisigi ye o tuma ko sabu ko ale yɛrɛ bɛ min dɔn ani fɛn minnu mankutu bɛ ka fɔ ale kan i ka da la k'a fɔ ko cɛ ye jɛgɛ kɛnɛ ni jɛgɛjalan ye sɛbɛnnikɛla ko min ye cɛma Ibɛri Kulubali a y'a yira k'a fɔ ale kɔni labɛnnen don Mali kiiritigɛlamɔgɔw k'u jaabi ni kana sigi k'u lamɛn karamɔgɔ Dabatugura n'a y'a sɔrɔ o tuma min ye foyi tɛ bɔ a la dɛ nka n'a y'a sɔrɔ karamɔgɔ Dabatugura min ye janfaw labɛnnen don k'ale makɔnɔ o tuma k'i ka da la k'a fɔ i n'a fɔ ale ɲɛ bɛ fɛn minnu na u bɛ ka maa minnu minɛcogo bɛɛ lajɛlen na min ye cɛma Ibɛri Kulubali k'ale bɛ kɔnɔwari sigi kusaya ka boli ka n'a yɛrɛ di fufalaki k'ale kɛ saraka ye o tuma k'o kuma t'a la o tuma k'ale b'a dɔn a mɛn o mɛn ale tɛna to tunga fɛ k'ale na sigi a ka jamana kɔnɔ o tuma min ye yirikuru mɛn o mɛn k'a tɛna kɛ bama ye cɛma Ibɛri Kulubali y'a yira k'a fɔ n'a dun man k'a fɔ ko dialogue intermalien dayɛlɛlen bɛɛ karamɔgɔ Dabatugura ko maa min b'i to baara kɔnɔna la i man ka juru kun tɔ sama an ka juru kun tɔ sama n'i ye juru sama ko bɛ baara tɔ gɛlɛya a ko min ye juru ye u k'a magaya maliden minnu bɔra Mali kɔnɔ minnu sirannen bɛ wo minnu nɔ minɛlen bɛ wo karamɔgɔ Dabatugura ko waati dɔ kuma sera o tuma n'a dun man k'a fɔ k'an ka bɛn ko la bɛɛ de kan ka wele an ka don jamana kɔnɔna la min ye min kɛ o k'o ɲɛfɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni bagabagali ye nka min ye bagabagali ye ko n'o bɛ baara kɔnɔna la o tuma k'ale b'a ta kɛ kɔsɔkɔsɔ ye o tuma ko n'a ko nɔgɔyara tuma min na an na sɔrɔ k'ale ye an ɲɛ fila la kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ la revanche kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Jabate cɛma Ibɛri Kulubali a ye tiɲɛ fɔ Jabate k'a dɔn i ye phrase laban min fɔ n'o ta min ye jamana ye an mago b'a den bɛɛ la Jabate k'a dɔn min ye ko kɛ o min yɛrɛ ma ko kɛ o jalaki bɛ min na jalaki yɛrɛ tɛ min na Jabate k'a dɔn ni bɛɛ lajɛlen welela i ye tubabukan min fɔ dialogue intermalien o tɛ se ka fɔ jamana den dɔw kɔ Jabate k'a dɔn densɛbɛ ani baarakɛla ni maa kalannen ani maa kologɛlɛ caman bɛ kɔ a kan a ka ca n bɛna fura kelen di Asimu Goyita ma n'i kɛra fangatigi ye fanga b'i la Jabate maa sugu bɛɛ lajɛlen bila i kɛrɛfɛ a fɔ ko jɔni nkalontigɛla so namaratɔ bingannikɛla nin bɛɛ lajɛlen nafa bɛna don dɔ la nin ye wulibali ye nin ye wulibali ye o minɛ dɛ so kɔnɔ minɛnkoloni bɛɛ n'a ta don i mago bɛ se nin bɛɛ ma don da la tarafatani maa minnu ye jamana in mara ka baara kɛ san joli dɔnniyaba de b'u la kojugu u kunkolo bɛ dɛbɛdɛbɛ kojugu o dɔnniya min b'u la Mali mɔgɔw b'o la o walahi u bɛ se ka ko kɛ fɛnɛ ne ko nafolo baarali nafolo baara ka hakili kɛ k'a jagabɔ il a été l'un des meilleurs ministres des finances Mamadi Igor Jara a mana kɛ maa sugu o sugu a mana fɛn o fɛn kɛ o kɛra o ma kɛ o kɛra jamana in banque baarakɛlaw ta k'a lajɛ kɔrɔlenw dɛ n tɛ kɔrɔw ma kɔrɔlenw l'un des meilleurs banquiers de tous les temps a tɔgɔ de Dafe Babali Ba i da se bɛ jiri ma o ye nkalon ye o tɛ nkalon ye quoi qu'il arrive a mana f'u ye fɛn o fɛn kɛ n ye nin min fɔ nkalon don wa fiyewu bon an mago bɛ ninnu na Mali mago b'u la Jabate milliardaire de commerçants milliardaires u bɛ jamana in kɔ kan o bɛɛ man ka gagner u kana dɛ il faut les faire venir u kana ni min de don ni min bi dɔw ka jamana denw don ni min kɛra a fɛ a ma ɲɛ nin ka kɛ wa a ye nin baara in kɛ a filɛ Mali mago b'u la dɛ u kana i ka kuma in dɛ i ka kuma in bɛ kolo kan dɛ Asimu i ye tubabukan min fɔ dialogue intermalien ça c'est la clé wulibali don on est en train de joona an b'a fɛ ka kuma terroristes fɛ comité k'u wele joona ninnu minnu ma maa fa fo min'a da jɛngɛnna dɔw bolo walima u kana sigikafɔ ye damu ye an b'a bɛɛ ɲɛfɔ wa an bɛ bɛn ko la jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye karamɔgɔ Dabatugura n bala cogo bɛ di ye Jabate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u ka Mali indépendant sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Dawuda Sangare David Ginumu Jabate k'a dɔn a y'a minɛ a b'a kɔnɔ nkalon a b'a da bɛɛ ɲɛ b'o la Jabate a k'i k'a dɔn fond Covid 19 miliyari 10 CFA wari chambre de commerce et d'industrie jalaki bɔra a président Ngɔrɔ de nɔfɛ min ye Yusufu Bajili ani maa minnu jɛra ka ko kɛ Jabate k'a dɔn sariyatigiw de ye o jalaki bɔ k'a bin
chambre de commerce et d'industrie président goro de Youssouf Bathily a n'a ka secrétaire général Cheikh Umaru Kamara min ye comptable Lamine Sakho Alpha Koli Gindo wajabati k'a dɔn nunu u bɛɛ latigɛ bolo sabula u bɛ kaso la a bɛ waati bɔ wajabati k'a dɔn jalaki min bɛ ne don sefa wari miliyari 10 wajabati k'a dɔn den ɲɛma tununa covid i k'a dɔn Yusufu n'a jɛɲɛw sariyatigiw kɛlen k'u minɛ wajabati a bɛ waati bɔ sariya fana bɛ yamaruya di kɛ wajabati k'a dɔn n'u y'a ɲini k'a fɔ fiɲɛ bɔ da ka d'u ma min bɛ sara wajabati bɛnkan de bɛ k'o kan kabini waati jan soronnanidonbaw kun y'a ɲini ayiwa min ye fiɲɛ bɔ da ye o ka di Yusufu Bathily ma k'o de ma liberté provisoire i k'a dɔn tubabukan na min ye nɔgɔnkalo tile 23 ye san 2022 Yusufu Bathily i k'a dɔn ani jalaki bɛnnen don minnu kan wajabati k'a dɔn u bɛ Bamakɔ kasomoba la u bɛ waati bɔ sa dɛ pôle national économique et financier o de y'u ɲangi wajabati i k'a dɔn min ni min fɔra jalaki la atteinte au bien public et délit de favoritisme wajabati o ye jalaki juguba ye sɛbɛnnikɛla ko u ka soronnindonbaw ye ŋana ye u y'a ɲini nin y'a siɲɛ caman ye min kɔni ye ayiwa sefo wari miliyari 1 wajabati k'a dɔn cour d'appel u n'o sara u ka bila wajabati yanni kiiri don cɛ sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn min kɔni ye sen ka bolo don a bɛɛ lajɛlen kɛra sa dɛsɛ kɛra Yusufu Bathily yɛrɛ kɔni y'a jira k'a fɔ 1,800,000 sefa wari ale b'o di min ye a jɛɲɔgɔnw ye ani minnu bɛ kaso la olu ko k'olu la 1,50,000 di sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ wajabati hali bi n'a ka bi min kɔni ye liberté provisoire ye sɔnma k'a ma ntɛnɛn dɛmɛnen marisikalo tile 4 u kun seginna tuguni ka taa sariyatigiw ɲɛkɔrɔ u ye kuma in bɔ k'a bin sariyatigiw ko maalala wajabati k'a dɔn u tɛ wari fɛ u tɛ sanu fɛ wajabati k'a dɔn u ka segin kasobonba kɔnɔ tuguni sabula min y'u ka kiiri ye yan'o don cɛ wajabati k'a dɔn ɲɛ wɛrɛ na sɔrɔ a ko wari min n'o ɲɛmatunnen don sefa wari miliyari 10 wajabati k'a dɔn a gɛlɛya b'u ni ministère public de cɛ sabula o kɔni y'a jira k'a fɔ olu ma yafa don kelen da kelen bɛnkan de kɛra Yusufu Bathily n'u ni ɲɔgɔn cɛ mai kalo tile 5 san 2020 ani décembre kalo tile 31 san 2020 a fɔra de ye i k'a dɔn min ye joona ye jamana mago bɛ i k'a dɔn nun datugula la covid-19 kun kelen bɛ ka ayiwa tamasiyɛn jugu jira jamanadenw na maliden kelen i k'a dɔn nun datugula kelen wajabati i k'a dɔn haraba o sugubulo de taara ka di ayiwa Yusufu Bathily ma jura don i k'a dɔn jagokɛla don a bɛ donko ni bɔwow dɔn teliya la i k'a dɔn masiki o den 21,000,000 wajabati i k'a dɔn a na se ka na n'o ye sɛbɛnnikɛla ko o wari de fana taara ka di o fiɲɛ minnu yera wajabati k'a dɔn sugubulo in kɔni a na kɛ a ma matarafa sabula nin ɲɔgɔn na sugubulo n'a dir'i ma lɛnpo u ko min ma droit d'enregistrement ani taxe dɔw bɛ yen wajabati i man ka dɔrɔmɛ 1 don a na n'i m'o wariw sara fɔlɔ o kasabi bɛ t'i jɔ miliyɔn 378 wajabati u ko min ma awa régularisation taxe exécution des marchés wajabati o ma kɛ o fiɲɛ minnu yera ka taa se awa min ye jate wɛrɛ ye wajabati nin bɛɛ lajɛlen fiɲɛ de dara ɲɔgɔn kan o jalaki kɔni barika nana bonya fo ka taa yɛlɛ miliyari 9 ani 462 wajabati k'a dɔn den ɲɛmatununnen don wari in na sɛbɛnnikɛla ko o kuma n'a ma ɲɛ k'a fɔ o kɛra faso ka wari de don faso de wari in da k'a di k'a fɔ masike kasa malidenw ye wajabati k'a dɔn o wari n'o ɲɛmatununa minɛn fana ma se ka sɔrɔ o kuma jalaki de filɛ nin ye a ko an bɛ donni minɛ ko bɛ sariyatigiw kɔni ma sɔn hali bi n'a ka bi k'a fɔ fiɲɛ bɔ da ka di ayiwa Yusufu Bathily n'a a jɛɲɔgɔnw ma u ka bɔ kaso la wajabati sɔnma k'a ma a fɔra k'u ka segin tuguni ko sabula labɛn ma kɛ nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Horizon ɲɛdankura maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye Alpha Seso ko karamɔgɔ dɔ b'a a ko min ye Mali ntolanciko ye sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ tile 3 min ye ntolanci kun labɛnbaw ye u kɛn bɛ k'u sigi a minɛn kunna nin waati la 26 mars la o ka kɛ sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ dɔ b'a n'i y'a jateminɛ min ye Mali sɛnɛ ntolanci ye a ko in a kɛn bɛ gɛlɛya belebeleba ye min ye équipe nationale senior ye n'o ye kɔrɔbalenbaw ye karamɔgɔ dɔ b'a munna Mali tɛ ka kupu ta munna Mali tɛ
ka nisɔndiya ta ne ka jamanadenw sɛgɛrɛ an k'an sigi an k'an ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko min ye waribɔbaliya de don wa walima dɔlancilaw de t'an bolo wa walima ɲɛmaaw de t'an bolo wa karamɔgɔ de b'a tɔgɔ dɛ b'a ye k'a fɔ minisiri so n'o ye ministère des sports ye o tuma o ɲɛmaaya bɛ maa min bolo an bɛ don min na ko bi o ye Abdul Karim Ibrahima Fɔnba karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ale kɔni n'a ka jama y'u sigi k'u miiri a ka cabinet u ye wele bila fédération malienne de football ma maa o maa ko de da bɛ ntolanciko kuma na jamana in kɔnɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ tigɛ wɔrɔ ɲɔgɔn ko fara ka ca a ye na an k'a woloma an k'a lajɛ fiɲɛ in bɛ fan jumɛn ni fan jumɛn fɛ janko Mali a ntolanci bɛ se ka nisɔndiya lase Mali ma sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ kunu u ye kuma u y'a dayɛlɛ a ko n'i y'a lajɛ maa o maa da bɛ ntolanciko kuma la a cɛ n'a muso u bɛɛ lajɛlen bɛ 26 mars la nin waati la tile saba baara don a ko kɛnɛ in don ka bɔra minisiri da kɔnɔ ni min ye o de ye u k'a lajɛ ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ maa ko tɛ jamana ko don sabu n'i y'a lajɛ kabini jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka na bila mɛ don min na ko bi Mali ye tɔgɔba sɔrɔ dɔlancilaw la min ye Salifu Keyita Domingo o n'a ɲɔgɔnna caman caman karamɔgɔ de b'a tɔgɔ ni ka taa ye k'a fɔ Mali ma Coupe d'Afrique sɔrɔ munna Mali ma Coupe d'Afrique sɔrɔ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ a balan bɛ fan jumɛn na fiɲɛ jugu in yɛrɛ ye min ye dɛ lajɛ in tile saba in lajɛ yɛrɛ kun b'o de kan ni wari ko don ka dɔn ni saraka bɔ ko don ka dɔn ni dirigeant ko yɛrɛ don ka dɔn walima ni fɛn mun yɛrɛ don ka fɔ jama ye sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ b'a ye k'a fɔ bɛɛ n'i kɔnɔta bɛ ɲɔgɔn na min ye ntolanci ye a ko in balannen bɛ fan min fɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ kunu kɔni kuma dayɛlɛ la bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ k'i ta fɔ sɛbɛnnikɛla yɛrɛ k'a fɔ n'o ye Alpha Seso ye a ko tile saba min ta kun cɛ yɔrɔ min na karamɔgɔ de b'a ye k'a fɔ nin bɛna sɔn ka kɛ yɛlɛma belebeleba ye sabu n'i ye Mali ntolanci lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ an sigilen hali ka dan kan ni Côte d'Ivoire min tɛmɛna sisan anw bolo kanw de bɛna ɲina kubuta an ntolancila b'an bolo a ɲɛmaaw b'an bolo a fɛn bɛɛ bɛ yen nka ka n'o ye k'o kɛ doloni kujan ye a kɛra ni ko dɔ bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min bɛ yen a ye to an ka sɛbɛn i b'a sɔrɔ a balan bɛɛ a ko min y'o ɲɛ kɔni o bɛna dɔn ni Ala ni kira sɔnna ma sabu baara daminɛna kunun bi araba sini alamisa karamɔgɔ de b'a tɔgɔ min ye recommandation n'u tilala min kan u b'o kɛ sɛbɛnfura n'u k'o ta k'o di minisiri ma ale fana bɛ yɛlɛ n'o ye n'u k'o di premier ministre ma k'o di jamanakuntigi ma Mali ntolanci degun mun b'a kɔnɔ o de filɛ nin ye fura mun fana bɛ yen n'an y'o sɔrɔ o de filɛ nin ye o tuma an k'a lajɛ joona an k'a baara boloda yaasa Mali bɛ se k'a ɲɛ da Coupe d'Afrique ka ten sa n'o tɛ dɔ kɛra jajiri pasa la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi sɛbɛnni don Wajibate n'a fɔra recommandation Wajibate k'a dɔn anw ye tulobaw ye kuma caman bɛ fɔ an tulo kɔrɔ dolata ko in na Wajibate k'a dɔn an delila ka min mɛn an n'o fɔ Wajibate k'a dɔn an ka dolata kɛnɛ dɔ bɛ yen Stade Bouvier kun don u y'a yɛlɛma ka kɛ Stade Mamadou Konaté yalima o don wa i da sen bɛ jiri ma yalima o don wa u k'o kuma fɔ a kɛnɛ kan ni fura min b'o la o ka ɲini Wajibate k'a dɔn filanan ne yɛrɛ ye n sigi sɔrɔ kɛ miiri an ka équipe nationale tɔgɔ an k'a yɛlɛma proposition don dɛ nka min kelen f'i ye Egili an da delɛn bɛ min na ko samata sɛgɛ samata bɔn o de y'a terme yɛrɛ yɛrɛ Egili ye bɔn de jɛgɛ kumaba min bɛ yala jida la n'a bɛ jɛgɛw minɛ kɔnɔ kumaba min bɛ yala jida la i hakili sigi kuma kɔnɔ kumaba min bɛ yala jida la n'a bɛ jɛgɛ minɛ an tɛ bɔ Egili kɔni na k'a kɛ poisson ye wa an tɛ bɔ yen i y'a faamuya kɔnɔ belebeleba dɔ bɛ yen ale de bɛ yala jida la a balo ye jɛgɛ ye o de Egili Mali ntolancilaw tɔgɔ dalen b'o de la nka an ka terme na an ko ko samata sɛgɛ tabarikala an tɛ orsija la o tuma a fura ka ɲini Wajibate nin ko damadɔ min wele don hakili ko dajira ɲɔgɔn na don Ala k'an bɛɛ sababa ma i ka kuma in dɛ wa kuma caman caman bɛ kulisi kɔnɔna la sarakabɔ kumaw bɛ yen a ka ca nka a dɔ dun bɛ yen karamɔgɔ de b'a tɔgɔ an kana panw kunna an ka da u la sisan o ye jumɛn ye sarakaw ni tɔɲɔn kumaw caman de bɛ yen a ka ca Bamakɔ sigibagaw b'a caman dɔn n'an dara nin ko ninnu na ten sa an ma dala an tɛ ka taa ɲɛ an tɛ sabali sa an ka da la u ka Bamakɔ tigiw wele dɛ a kana k'olu kɔ dɛ olu de bɛ dugu in sigi cogo dɔn dugu in bɛ min ni min kan n'a sɔrɔla fili dɔw bɛ yen olu k'o fɔ u ka Bamakɔ tigiw wele Ture ni Ɲarew ɲinan kana k'u kɔ dɛ ko dɔ kɔni bɛ yen ko dɔ bɛ yen dɛ Wajibate ne bɛ n bolo kari ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur Wajibate k'a dɔn dunan mana fɔ jatigi kɔ i k'a dɔn dugulamini dabɔra nin ye sɛbɛnfura in bolo ko siɲɛ 724 Wajibate k'a dɔn sugu buloko nafoloko mana na diɲɛ fɛn o fɛn la hakiliw bɛ ɲɔgɔn jɛ Wajibate k'a dɔn carte d'identité nationale
biométrique bɔjabate k'a dɔn a sugu bulon i y'a dɔn gɛlɛya tun bɛ ko in na a bɛ san caman bɔ sabula sugu bulon in maa min kun ɲɛna ale n'a kɛli ka kan o de ye société Cissé technologie société Cissé technologie a ti ko in bila fo a da joli ma sabula sugu bulon kun fɔlɔ ale ko k'a kun dira a ma o kɛra mankanba ye min yɛrɛ kun fɔra carte d'identité biométrique sécurisée ani assurance maladie obligatoire amu u ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ sɛbɛn kelen ye ani a bɛ voter kɛ sɛbɛn Cissé technologie bɔjabate i k'a dɔn a ka fɔ la sugu bulon in kun dira ale de ma u laban na k'a bɔsi a la o ma bɛn a ma bɔjabate ka n'i miiri kiiri bulonna Mali kɔnɔ a ma min ɲaari a laban na bɔjabate k'a dɔn ka taa fo CEDEAO o ka kiiri bulon la Mali ye bɛnkan kɛ o tɛ bila ko ye CEDEAO kiiri bulon olu fana kun ye kiiri tigɛ bɔjabate a dama ja la k'a ta o don la ka n'a bila bi la bɔjabate Cissé technologie a jɛn dɛ sɛbɛnnikɛla ko kɔsɛn in na kɔni a kelen bɛ k'i kanbɔ hali n'o y'a sɔrɔ sariyatigiw ani avocat olu karila ɲɔgɔn na u ye kuma caman fɔ sabula procès verdict bɔjabate an t'an da don bɛɛ lajɛlen la kuma koloma kɔni ye min ye kɔsɛn in na Cissé technologie i k'a dɔn a jɛn dɛ ko in kɔ hali bi sabula a kelen bɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka don anw kan anw sɛbɛnnikɛlaw anw dabaji karamɔgɔ ani anw kumakɛlaw bɔjabate k'a dɔn kuma caman bɛɛ o de bara ka bɔ kɔsɛn in na a bɛ carte d'identité biométrique ko in na bɔjabate sabula Cissé technologie nafolo kasabi min bɛ ko in na a fanga ka bon kosɛbɛ bɔjabate n'ale kɔni ye nin jɛ bɔjabate a na kɛ n'a fɔ a k'a fari fa dɔ tigɛ k'o fili sɛbɛnnikɛlaw ko an bɛ don min na ko bi carte d'identité biométrique ko yɛrɛ i k'a dɔn gɛlɛyaba de b'a la gɛlɛya min b'a la o de y'a kɛcogo ma ɲɛ kɛcogo ɲɛbaliya de ye Cissé technologie da don a la wa o de la a bɛ ka segin ka n'a nɔfɛ wa min kɔni ye kuma tiɲɛ ye bɔjabate ko in kan ka ɲɛɲini diɲɛma jɔlen na sabula i k'a dɔn a puruti ye a n'a kuma cayara kosɛbɛ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi Suwari de Bamako wula maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Laya Jara Laya a ko min ye bamaci kologirin fila ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ n'o ye Jini maaw ye ko tigɛ taara ka da u kan sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'an ka jamana cɛmancɛ bolo lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ tile ma bɔ fo ka taa fula se bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yira la ka sababu kɛ bamancɛ wale o waralen bɛɛ a ko n'i ye pays dogo lajɛ karamɔgɔ de b'a tɔgɔ bamaciw kɛmɛ ka dugu wuli fan dɔ fɛ a ko min ye tasuma ka don dugu la fan dɔ fɛ a ko n'i y'a lajɛ bamaciw kɛmɛ ka yira don adamadenw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ min ye Mopti faaba ye a ko bamaciya wale o fana dun bɛɛ ye sabu n'i y'a lajɛ u ye maire danga dɔ Ninkɛnɛ Karaba ka denbaya la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Joakun furancɛ in ye karamɔgɔ de b'a tɔgɔ i b'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnna kari tɛmɛnen a ko bamaci ŋana fila tigɛ taara ka da u kan sɛbɛnnikɛla y'a yira k'a fɔ kelen kɔni tun bɛ yen ale bɛ minɛ tuma min na karamɔgɔ de b'a tɔgɔ k'ale minɛna misiri dɔ de masɔrɔ la i b'a ye k'a fɔ a na kɛ ni ŋaniya juguya dɔ tun b'a kɔnɔ u sina ka kɔn mɔni k'a lajɛ karamɔgɔ dɔ tugura ni ka sin ka tigɛ ta ka da kan tigɛ dala ka waati mun na maaw kɔni diminen don ka se kundama min ma dɔw y'a yira k'a fɔ ka taa di finitigilakaw ma a ye ko ye ka tile ganna a ye tabila la u kun b'a ka ko de a ye tabila la u ye tabila la fa tɛ bugurijɛ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye dɔwɛrɛ fana bɛ yen karamɔgɔ daba tugura o fana tun bɛ taama sen fɛ a na kɛ n'ale bɛ ka ŋaniya juguya dɔ labɛn min k'o lase Sevare ma sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ bamaciya min kɛra Sevare o ma dogo maa la min ye juge min ye